kunnafoni jabarala ho amunu ma fla dungu malikana ni maliko kamba fokani nyoma ka to sigorola bietene janvier kalo kle bisabani kle samba fla ani mugan fla kunnafoni minobe do ma bamana ngana jendu ngunu ni o Canada elele ye kunnafoni dabla na samba damne na jamana nyama o ka boluno blasebe menu be ka nyini France ka ambassadeur fe ko kle sabare babulu aka ka minon chekapta ka bo anga jamana konnana ka keni u ka ministry misigle nu ka kofa ko nyana bolma no to ko Jean-Yves Le Drian ka kenu o be ka kuma langulo munu ta ka anga jamana segra anga ministry misigle nu anga kofa ko nyana bolma na le to ko Ablaye Diop aleni France ka ambassadeur ku mi nyogonye labi o nyogonye yara ku konnana sa ayira ka fa ko Jean-Yves Le Drian be ka kuma mi ta ka anga jamana segre tuna sega jena wa kuba nyini ambassadeur fenale to ko Joël Maher ka kle sabade babulu ka ka minon cheka ta ka bo anga jamana kono amta segu na sara segu ayira la ka fasa ko ka festival meke sansa no be bulu ko festival sur le Niger ko nyina ta baro be na damne février kalo kle foro fo ka sa kle woroma o kum ne kona na sayira la ka fa ko mo mun siglembe o festival ko yana bolla kulu ye million klendi anga jamana fintigla mo ma tenendo janvier kalo kle ta ani wolon wala so be se ka la kana sabati seguna dafe dugu bela jalena to amina amta leri nasara leri sayira la ka foka nga jamana chama chafa nyama no colonel Assimi Goïta kale pora kan nisonja ko bala la se leri dugu kono mogoma kanga jamana chama chafa nyama no colonel Assimi Goïta ka pora ka jimodo fla nambo bule château di ko di leri dugu la mogoma o bara ere bekera aka chide fesa chide mi no be wele ko colonel Hassan Bajalo Touré hayra la ka fasa ko nyina nya santan duri ko jamana nyama shi se mu mabla leri dugu kono na ala ni basike baliya ya sababu ye lere ka o kuma kona na lere ka ka dugutigile billa ka kumata ayaka boya masigi ke kadi colonel Assimi Goïta na ka chede bela jelema ayira ka fa ko sisane ale adonga fuka jamana chimache fa nyama no colonel Assimi Goïta ko aklibe mali de bela jelena sa kuna funa wara kunga semdete nyama no ena wanda mele ale bora ka ira ka fasa ko ulukon ka soro yelela nyina ko sebe ayira ka fasa ko nyina ko lu sera ka miliari keme saba biolon vlani worona kun kan fe nyona soro ko o temena ko sebe saluta la ko ba ko salo ko lu ka soro mateme miliari keme bisaba ni worona kun kan fe ka kuna funa adira ko nyogonye basenga o nyogonye minu bo ke samusa ni nyina ta kunyo be kono ton duru na anga l'hôtel mbe wule ko l'hôtel de l'amitié amta kuna fona wara kunka anga kene atigila mo mo be no be wele ko médecin du monde olu ya yira ka fokulu na bara blake gawo animena ka du konana ko akeni la kana bala mi kelo no ka gawo ni mena ka du la bo médecin du frontière mo ko ya yira ka fo kulubu ka bara jo fol amta koka nasara koka farafina kele ya tombambi no be wulu ko seda wa ira la ka fosa kulu ka tagama ko fe burkina ko ka jamana ka ko bitene doena ku ye ko la sigidi ngoro blagata burkina jamana ka o la sigidi ona ira la ka fo kulu nyamna bayi kana yonga ministre mi to ko chile accord bochwe ira la ka fosa ku tara tagama la burkina du ko na alisa ko ta nyini ka burkina ko ka chama chafa ta to don ka keni farafina kele ya tomba mo go bina nyoyi mi ka nyoyi mi yera kan adamne ni kalun ko nana akra ameta dolanchi kuna nantara dolanchi ke barala sa ira la ka foko Burkina ko ka chede ni Tunisie ko ka chedo no kunu ko da nyona ko seba kera Burkina ko tai ko Senegal ka chedo ani Guinea ko tedol ka chedo ni fena kunu ko da nyona ko seba kera Senegal tai mali kuna funi jaban la ba woni kuna funi dama dama ko mambulo ka daw bla jelen kluka ama foka ka ambe kuna funi woro keneka menyana nga bo kenako na amba ida ka foko mali mali de bela jelen te ko mali ma ko ba den kel ngina bela jelena ka bela jelen ka je ka fara nyogo ka kambulo di nyogo ma wala sa jamana imbe se ka jotu ko amina